biye taratai me kalo kile 10 ani nani samba flani muga ani nani aw munu ba fle sanga na ga wakati anga bololo sira kilenya la bela jilenka mali kona ya katase mali ko kanama o me aw bela jilinfo aka wakati o chugala kuna funi ali wati seleni ayaw bismillah. Kunu tene me kalo kile 10 ani saba samba flani muga ani nani anga chama chafanga jamana nyama no ye kolonela Asimi Goita femi ye malien de onye singa kuma falen minke ono nyonche wala sa be ani kilenya obisiga sabati chuga mina malien de uluni nyonche uya abakuruba kuma be franyonka ani ga kesem fura bakelen ka di anga chama chafanga jamana nyama alema kunu kulubakau ulu ufeno ayirela ka fo ko femi ye mabachama ulutumikene o konnala anga gouvernement mautumbi no kataka se délégué mununi ulu bora marabolo la ulu bela jelen konen tumbi no ona anyona werew kabini anga chama fanga jamana nyama no ye colonel Asimi Goita ni ale koni sikira fanga la ni aya laidu takafo kaka sara fando koni obina nyeshi dese bagato uluma kerenkerana baloko dese ani jigo dese be mamuna odi hukum konna la sa kunu me kalo klitan saba samba flani muga ani nani ay jibo no koni kura ni ka odi kala bankuru sud kalanso maw uluma kataka se bako jukoro ni kalanso maw ulu fenema ani kalamina chama aye o feneni ka oduma la diliba kerenkereni ni oye Agibu Dambile o konde ni bara nunu bela jele kolomo kari keleke chauka nyamani o eta major journalier ko kada malien de bela jele kulo kanka fo ko me kalo klitan flasa ba flani muga ani nani so mana ne kanya wulun vlate meni ni sanga bisabaye wakati mina karoglandina tigila mauka mafla ulu koni tara ni ngatu yeredi anga fintigila kauma anuka keleke mino meteo mawe seben furabo ni ka yira ka fo ko femiye ka damne bi me kalo klita ani inani na kataka se fo me kalo klita ani shegi masamba flani muga ani nani ko do koni obina fara kle ale farnya ka kai gawo mena ka kataka se douanza ale ni nyoro kataka se tomoktuni tawdeni ni kidalma ko temperature yero koni ale binata binani ani sabala fo kataka se binani ani wolonvla ola kataka se fo me kalo klita ani shegi tamba flani muga ani nani nga femi ni sonja ko isa anga faba kono na maw ulu masakata se siga so alini bugunima sanji koni o makono ni do dogokun kono nai ola karankara sa bi tarata dunya kataka se shini araba o masamba flani muga ani nani anga faba kono na ulula siga so kataka se bugunima ulu fana koni mena sanji nika osoro amita sijo tamanika kuna fonia ulu konala jena koni ale doye tenendonyo ye na dogo koni sira maobe bo fam bela jelen fe krenkrena sa bla kataka se sika so odugula moma bebi kunda jene ale dogojo oka me nu betanuka ndako kono fen kene ye kataka u fere u segentola sa u ba fale nyo kataka se jega uluma miye camion ba ulu fene koni be fa ku kataka se manguru oni lemruba oni anyongona weroma ulu bela jelen koni be utanyini jene dogo korona la kulundo o botola bazi gurma dogo ula kurin koni ale dafirila me kalo klita ani flasa amba flani muga ani nani akera wiyan bini ansongoni nyonche kilometri wolum vla o bonyongodido ani wakati na masata koni o mafofolo nga nyini nu ulube sena demsen flare koni be no ulu koni sera ninka bojin ulu ma fla koni utara ninga taganu ye ansongo laptani so ula nyini nu be sena kani mamunu be no ni ulu koni tora jila kaseka akonya koni ninka odo sero ulu ya yira ka foko sanfiye bado koni wula mi na kunkira ni sanji o de kera ni kulun ale dafrikun amita ko kan kibarura amita Senegal kauka jamana o konnala feminye Senegal jamana nyamaye ni oye Basiru Jomaya Faye do kun temenina ale bora Côte d'Ivoire jamana o konnala aka ministri nyama ni oye Ousmane Songoye ale makono ni do jamana saba o konnala munu ni lu kon kilenu ka bolori nyogoma ko ke unu nyoche ni oye Mali ni Niger ni Burkina Faso ma uyere kon beka uyere nyininga ko yala ko Senegal jamana marabago be feka Mali ni Burkina Niger la singa na CEDEAO kono diwa ni
wagati na kaba ale sɔngɔ yɛlɛlen don kosɛbɛ Benin jamana o kɔnɔna la. Benin jamana marabagaw y'a laɲini ka kaba kɔni ale bɔli ni ka o bali u ka jamana o kɔnɔna la ko ni o kɔni kɛra ko dɔ bɛ se ka bɔ kaba ale sɔngɔ la ka hali bagan maralaw olu bɛ se ka u ka baganw balo lafiya la. Ka kunnafoniya kuncɛ ni Kenya jamana kɔnɔna o ye Kenya lakɔliso kɔni olu dayɛlɛla kunu tɛnɛ mɛ kalo tile 13 kalanso min yɛrɛ kɔni ni ale toruna ka dɔgɔkun 2 o kɔnɔna la ka sababuya kɛ sanjiba o de kɔnɔna na u ka jamana o kɔnɔna la min ni a kɛra sababu ye ka maa 277 ka olu de kɔni bɔnɛ u ni na u ka jamana marabagaw y'a yira ka fɔ ko 100 o 100 90 de bɛ yen nɔ lakɔliso la minnu n'u sera ka olu kɔni ka olu dayɛlɛ ni wagati na. Mali kunnafoni jabaran najaba kunnafoni damanw tun bɛ an bolokɔrɔ bi ni k'a da kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen tulo kan o de tun ye ni aw maa minnu bɛ yen nɔ ni aw bɛ ka an filɛ a b'an filɛ yɔrɔ minnu na a b'a ɲini aw fɛ a k'u sɛbɛn commentaire la n'Ala sɔnna a ma don n'a nataw la an bɛna aw bɛ jamana minnu kɔnɔna la an bɛna olu foliw ni ka olu kɛ walasa aw ka maaw bɛ yɔrɔ min na u k'a dɔn k'a fɔ aw fana bɛ lahala min na aw k'an bɛn sini inshallah kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan.